An balimaw an la Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Washington DC an ka bi taratadenw kibaruya u bɛna boli ninnu de kan a yirala k'a fɔ ko dankari dɔ bina bi ɲɔro ayiwa kɔlɔsili yɔrɔ dɔ la sira kan mugu pɛrɛnta fɛ Mali kasodenw lahalala o bɛ cogo jumɛn Bamako ye funteni bɔgɔbɔgɔ koro mara la jɛgɛ sanni feere Segu Sudan kunnafoni labanw ani Uganda sariya labɛnni cɛ ni musoya ko la Dakar foroba jɛkulu ka lajɛrɛ sɔrɔ ko kan ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kan ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumabaw ye k'a lase an ma bi. A jirala k'a fɔ ko bi dankari dɔ kɛra mɔgɔfagalaw fɛ dugu jukɔrɔ mugutan pɛrɛntaci dɔ fɛ ɲɔnɔ sira kɔlɔsili yɔrɔ dɔ la ayiwa bi tarata don mɛ kalo tile 2 san 2023 la maa 2 u kɔni bɔnɛnɛ u ni na n'o kɛra polisi kelen ani samarabatigi dɔ VOA Bambara fasiribaga ka bɔ Nara Modibo Keyita n'ale lasigiden ale b'a kunnafoni walawala ye an ka lamɛn. Nara marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyala Nara dugu yɛrɛ kɔnɔ ka kɛ ni poste sécurité min ni o sigilen bɛ ɲɔnɔ sira kan bi tarata don mɛ kalo tile 2 san 2023 nɛgɛ kaɲa 13 waatiw la bamantiwale kɛbaa dɔ maa 2 olu ye mugujugu pɛrɛnta dɔ pɛrɛn Nara postu yɔrɔ la ni ka sɔrɔ ka taa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ min ye mugujugu pɛrɛnta in ye u tun y'a don gwa de la waati min na maa tɛ mugu in pɛrɛnni senfɛ polisilaka maa kelen o nin tora la ani gendarme kelen maa 2 o jogira o yɛrɛ fana polisilaka maa kelen ani gendarme kelen maa minnu ye nin waleya in kɛ tɛgɛma da kan nka wilimasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Modibo Keyita VOA Bambara ka bɔ Nara. Sisan an bɛ taa Bamako n'a yirala k'a fɔ ko ayiwa Mali ayiwa jɛkulu adamadenya jɔ sariya o ni maaya hakɛ jɛkulu ɲɛma n'o ye Agibu Buware a ye weleda kɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga ma i n'a fɔ kasoladenw ka lahala bɛ cogo jumɛn Bamako ayiwa kasobon kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na ani Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara lasigiden u ye kuma falen kɛ an k'u lamɛn. Avril kalo tile 25 farafina jamanaw jɛla k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin maa minnu lasagolen don kaso la yanni u ka kiri don cɛ o hukumu kɔnɔ adamadenw ka jo sariya jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ u ye taamaba kɛ ni ka to u ɲɛda Mali kasodenw ka lahalayaw kan Agibu Buware ale ye o jɛkulu ɲɛma ye. An sera kasobonba la n'a bɛ fɔ o ma ko MCA ou Maison Centrale de Bamako donc an taara kasobondenw sɔrɔ ye ni funteni ba in na u tɛ lahala ɲuman na donc ko ka fɔ a ɲɛ kan pour que yɛlɛmani ka se ka don kow la mais an bɛ tɛmɛ don min an y'a sɔrɔ kasoboden 3000 ɲɔgɔn ani 600 ɲɔgɔn boyango o de tun bɛ kaso kɔnɔ alors que kasobon in jɔra mɔgɔ 400 de hakɛ kama. Maa minnu lasagolen don kaso la yanni u ka kiri don cɛ a yirala k'a fɔ ko de ka ciya n'o ye fɛn ye mun kan ka lajɛ Agibu Buware ka fɔta la. Bon, détention provisoire a kɛra cogo a tigɛra ɲɛ o ɲɛ ma kasobon kɔnɔ o jan man ka caya minnu ka kiri kɛra ye an y'a ye k'a fɔ o de bɛ Bamakɔ kasobonba la an bɛ tɛmɛ don min donc o tɛ wale ye min bɛ adamaden hakɛ bonya min bɛ jo sariyaw bonya parce que 81% o ka ca kojugu i y'a ye mɔgɔ 3000 ani 600 bonyango n'a fɔra ko mɔgɔ 3000 de bɛ yen minnu ka kiri ma kɛ dama don u ka kiri la donc o ye hakɛ sɔsɔ dan de ye. Walasa ka kasodenw ka jo sariyaw n'u ka hakɛw kɔrɔsi ani k'u tɔpɔtɔ Agibu Buware n'a ka cɛdenw ye baara camanw boloda minnu bɛna kɛ sababu ye ka hakilinaw ɲuman ta ka ɲɛsin Mali kasodenw ma. Bon, an bɛ recommandation kɛ n'o ye ka ladilikanw di ani ko bɛ se ka dilan cogo min an b'o ɲɛsin faamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiriso o ye sariya ko minisiriso ye ministre de la justice ye donc n'an tilala taama ninnu na an bɛ sɛbɛn dɔ bɔ n'a bɛ f'o ma ka rapport pour que an ye ko minnu ye ni majɛ b'u la an b'olu se a ma minnu bɛ se ka ladilan teliyala olu bɛ latilen ani minnu bɛ se ka kɔfɛla kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya pour que ka falen don o kow la. An b'aw ladɔnniya jatew bɔlen kɔ avril kalo tile 25 tɛmɛlen kasoden maa 3,590 olu de datugulen don Bamako kasobonba la wa olu cɛla
81 kɛmɛ sira la olu ka kiriw ma kɛ. Nin jatew bɔla adamadenw ka josariya jɛkulu de fɛ. Mariam Kuyati ka laseli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara. Ayiwa, kabini avril kalo daminɛna koro sigida o funteni kɔni a bɛ ka caya. A funteni ayiwa o bonya bɛ suma fo degré 47 la ko min ye nɔbila kɛ dugu sɔrɔko la ani sigida baarako la. VOA Bambara lasigiden Tijani Wederago ale b'a kunnafoni lakalaben an ka lamɛn. I n'a fɔ koro n'a mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tile funteni kɔni bɔlen don kosɛbɛ yɔrɔ caman na wa a kɛn bɛ ka degun lase maaninfinw ma. Bɛɛ lajɛlen bɛ Mali dɔn ni tile jamana ye nka ɲinanta in bolofa b'a la kosɛbɛ. Mun de na ni o ye Mamadu Jara ale bɛ baara kɛ météo la Koro a bɛ dɔɔni f'an ye an k'ale lamɛn. Sisan tile bɔlen don cogo min na parce que a kɛra changement climatique mun bɛ sisan jamana in kɔnɔ o de nalen don ni tile chaleur in ye. O tile chaleur in tɛ foyi ye parce que couche d'ozone mun bɛ sanfɛla la bon o de bɛ ka dɔgɔya sisan. Nin tile funteni in kɛn bɛ ka gɛlɛyaw lase kalansow caman ma ka sabu kɛ kalandenw ka hakɛya kalansow kɔnɔna na. I n'a fɔ Amadu Dama ale ye karamɔgɔ ye ale b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Dans cette période de canicule, an kɔni bɛ ka baara kɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen de kɔnɔna na nin funteni bɔlen in na. N'i y'a jateminɛ kalanso kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kalanden min b'a kɔnɔ a ka ca kalanden 100 bɔɲɔgɔnko ye ka fara o kan courant tɛ yan ventilo tɛ yan o de bɛ na ni degun gɛlɛyaw ye kosɛbɛ. Kalandenw olu fana b'u ta sɔrɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na. Aminata Gajaga an k'ale lamɛn. Funtɛniba de bɛ yen ji fana tɛ sɔrɔ hali mun bɛ kɛ ka tableau jɔsi a tɛ funtɛni yɛrɛ bɛ na kuma dɔw la kalan yɛrɛ nɛgɛ tɛ mɔgɔw minɛ. Ka fara o kan nin tile funteni in kɛn bɛ ka gɛlɛyaba lase bololabaarakɛla ma hakaja minnu kɔni bɛ baara kɛ tile kɔrɔ i n'a fɔ sojɔlaw. Sumayila Diko an y'ale sɔrɔ sojɔyɔrɔ la. Tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn yɛrɛ. Tile ninnu ka farin fariya dan don. Souvent an yɛrɛ an bɛ ka baara kɛ tile min ka kalaya a bɛ ka min dan yɛrɛ kan an yɛrɛ a dama tɛmɛna quoi. Dama yɛrɛ tɛmɛna. Hali an ka nɛnɛkulu yɛrɛ bɛ ka di. O la sa fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka ɲini nin ko in na Alawi Ayidara ale ye eaux et forêts Koro a bɛ dɔɔni f'an ye fɛɛrɛ ko la an k'ale lamɛn. Bɛɛ ɲɛ b'a la sisan funtɛni bɛ ka na cogo min na sahel kungo fana bɛ ka na cogo min na bɛɛ ɲɛ b'a la. Bon au niveau des eaux et forêts an kɔni bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna o ye yirituru ye. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamu cogo min na funteni ale ni tile o kɛn bɛ ka maaw degun nin waati laban ninnu na. Walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na yirituru ani nin ka caman bɔ yiritigɛliw la an k'o kɛ an taabolo ye. Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Ayiwa a bɛ fɔ ko baara ye hɔrɔnya de nalona baara o tɛ yen o de kama bi an bɛna kuma ni cɛkɔrɔba dɔ ye min bɛ sanji 80 la ayiwa min ka baara ye jɛgɛ feere ye kabini a denmisɛnnin ma. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Segu n'o ye Deni Albert ale n'a baro la an k'u lamɛn. Baara de bɛ bɔnɛbɔ maa la ni k'i yɛrɛma hɔrɔnya o de y'a to a bɛ fɔ ko baara lankolon tɛ yen ko nin dugare ye jɛgɛ feerela cɛkɔrɔba ye min bɛ jɛgɛ jiran k'a feere a bɛ san caman bɔ a b'a fɔ an ye a ye jɛgɛ feere in sɔrɔ cogo di. Jɛgɛ bɛ yen maa mɛ bolo kɛlɛya joli o tɛ 100 ye dɛ maa ka mɛ sale de ma a ma fɔ ko 100 sa ko 100 jumɛn ayi 150 ka ca. Jɛgɛ baara in ne y'a kalan an ba de fɛ an bɛ taa jɛgɛ san ɲɔgɔn fɛ an bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini denmisɛnnin ma ka na bila sisan la ne ye san 87 de ye n y'a ye n bɛ dɔ sɔrɔ a la n bɛ ka bɔnɔfisiw sɔrɔ n y'a daminɛ kabini n y'a daminɛ o la n b'a ta n bɛ taa n'a ye dugu wɛrɛw la n bɛ feere kɛ yen n b'a kɛnɛ feere n b'a jiralen feere n b'a wusulen feere n b'a ja. ko kangoman tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan. n ye n ka muso furu ka n don a la ka denbayaw kɛ ka n don a la n ka duw sɔrɔ a la ka n ka baara bɛɛ kɛ n'a ye kabini n kɔni y'a daminɛ n ma siri ma na n ma baara wɛrɛ kɛ n'a tɛ. kola gɛlɛya tɛ ban ko nin dugare. don dɔ la i bɛ ben don dɔ i bɛ dɔ sɔrɔ de ka ca ni benni ye. cɛ baara ni muso baara tɛ
nka ko ni y'a ta sɔrɔ tiɲɛ ye. nde misɛmani de kun bɛ n ba senfɛ musomani t'a bolo n bɛ jiw ta ye n bɛ ɲɔw susu a ye n bɛ baara fasaw bɛɛ k'a ye ne tor'o de la ka nin baara kɛ. maaw b'a kɛrɛfɛ bi minnu b'a dɛmɛ o sɛbɛntiyara ko ni Duware den dɔ fɛ. ne tɔgɔ Mariama Duware ba ko n denmuso de ye nin ne y'a den na. hali sisan an b'o cogoya de la an bɛna feere kɛ ɲɔgɔn fɛ an mago mana jɔ diɲɛ fɛn fɛn na a b'a sɔrɔ jɛgɛ ko in de kɔnɔ k'a d'an ma o de kama an fana b'an jija ka tugu a kɔ. ko ni Duware ka nin kiliyan in fana bɛ seereyaw kɛ. ne tɔgɔ ye Siyaka Buware ne ye reparateur ye a bɛ waati jan bɔ ne bɛna jɛgɛ san cɛkɔrɔba in ka jɛgɛ da ka nɔgɔ a bɛ mɔgɔw kunbɛn ka ɲɛ kosɛbɛ jɛgɛ feere musow ka baara ye ani cɛkɔrɔba in sɔnna k'a yɛrɛ di k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ b'i se ka baara dɔ kɛ i yɛrɛ min tɛ musoya ko ye min tɛ cɛya ko ye o de y'a to fana ne bɛ wuli ka na jɛgɛ san fɛ n kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko baara tɛ yen maa tɔgɔ la n'i ye min kɛ i b'o tɔnɔ de sɔrɔ cɛya tɛ baara la musoya tɛ baara la. ko ni Duware fa ye maraka ye a ba ye bozo ye a bɛ wele kɛ waasa maaw bɛ se ka baara woloma dabila cogoya min na. baara o baara n'i y'a ta n'i ye nafa y'a la b'i cɛsiri n'a ye n'i ye baara min commencé n'i b'i fɛ sɔrɔ la b'i timinanja o fɛ ayi ne kɔni bɛ na sa fɔ saya. baara de bɛ adamaden bɔ maafɛ maaya la ko ni Duware ye o misali balolen dɔ ye. Jeni Albert, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. ayiwa an bɛ taa an ka kunnafoni fɛ duniya fan wɛrɛ la. Kenya n'a yirala k'a fɔ ko polisiw ye bi tarata don u ye ɲɛji bɔ gazi fili fanga ɲininka ka politiki tɔn dɔw ma minnu tun b'a fɛ ka taa jamanatigi ka kubeda la jamana faaba Nairobi wulikajɔ kɛlɛli tile kelen kɔnɔ ka ɲɛsi fanga ma ka sɔrɔ ko ma kɛ. Azimio n'o ye fanga sinamatɔn ka lasigidenw olu tun b'a fɛ ka sɛbɛn dɔ bila ayiwa dumuni sɛnɛfɛnw ani kuran musaka minnu tɛ sɔn ka kɛ. O fanga bɔnda sira o datugura olu ma ka tila k'u jɛnsɛn ni ɲɛjibɔlaw ye ka kɛɲɛ ni sigida kunnafoniw ka ayiwa jabɔw ye. An bɛna sisan Amérique jamana kɔnɔ n'a yirala k'a fɔ ko Amérique jamana ka kiiritigɛsoba n'a bɛ wele ko Cour suprême n'o tun ye jamana ka tɔnba ye min bonyalen don kosɛbɛ o b'a ye ka a ka dolo bɛ ka ayiwa ban kɛrɛnkɛrɛnnena ka sababu kɛ sɔsɔli minnu kɛra kɔsan nin na minnu ɲɛsilen bɛ a ka kiiritigɛlaw ka jogo ɲumanw kan. Sanfɛ wasabulon bɛna minnu sɛgɛsɛgɛ tarata don ka jɛya ni ɲɔgɔn ye min bɛ ka waati min na a kiiritigɛsoba ka mɔgɔw ka di maaw ye kosɛbɛ nka jamanadenw caman minnu ye conservateur ye n'a bɛ f'u ma ko laadamakulu maaw olu bɛ dɔgɔya la kɛmɛ sarada la Amérique jamanaden 58 o de b'a jate ko a bɛ baara kɛ ka ɲɛ nka Sénat ka kiiritigɛ jɛkulu min bɛ démocratiw bolo ayiwa olu ye ni ɲɔgɔn ye nin labɛn sɔsɔliw kɔfɛ minnu ɲɛsilen bɛ ka kiiritigɛla 2 maa minnu tun bɛ kɔrɔlen ɲɛnabɔ olu dɔ n'o ye Clarence Thomas ye o ye ko a sɔnna jagokɛla dɔ ka dɛmɛ ma. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa halisa a bɛ Mali kura jɛmukan de kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a lamini an bɛ sɔrɔ fana Tominia radio parisien kan n'o ye fiɲɛ turukala 90 o ni tomi 8 kan ayiwa san mara la an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sanfɛ www.com ani walima fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ye VOA Bambara halisa a bɛ Mali kura jɛmukan de kan
sisan an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ n'o ye studio 6nan ye Sudan jamana o fitinɛ lahalaw bɛ cogo jumɛn a kunnafoni laban VOA Banbara fasiribaga ayiwa Kajatu Moribo Dambele wolo Dan joli kɔni bɛ kan ka bɔ kabi avril kalo tile 15 wagati min na ni kɛlɛ wulila Sardasiw ka ɲɛmɔgɔ General Abdel Fattah al-Burhan ani a ka dankan mun kɛra fadema ye Mohamed Hamdan Daglo ni ale tun bɛ paramilitaires olu kunna mɔgɔ caman de kɔni fagara caman fana jogira sanfɛ mugu kɛriw fɛ ani fɛn girimanw cili ɲɔgɔn na Khartoum dugubaw kɔnɔna na mun nana ni Sudanɛ mɔgɔ caman wulilen ka bɔ Sudan k'u ɲɛsin u kɛrɛfɛ jamanaw ma mɔgɔ caman fana bɛ yen minnu tɛ se ka nin duguta kɛ ka taa Sudan jamana dancɛw la olu jagoyara ka t'u ka sokɔnɔna la ni Sudan yɛrɛ mɔgɔ miliyɔn 5 de bɛ yen jiko baloko kuranko o kɔni bɛ kan ka dɔgɔya kosɛbɛ Sudan sigidala mɔgɔ dɔ y'a yira k'a fɔ ko bɛ marifacikan mɛn ani avion mankan ani gɛlɛden cikan sanfɛla la seere dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko sanfɛ mugu keri kɔni bɛ jamana kɛɲɛka ani kɔrɔnyanfan na Khartoum mara la tɛnɛndon u ka laseli dɔ fɛ duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba adamadenya hakɛw lafasaliko kama Sudan Abdou Dieng ye kangari da ko ni ko in kɔni a bɛ sɔn ka yɛlɛma ka kɛ gɛlɛyaba de ye Kenya jamana ɲɛmɔgɔ William Ruto ko kɛlɛ sera wagati ma sisan wagati min gɛlɛyara kosɛbɛ ko general fila min bɛ ɲɔgɔn na u bannen don ka ɲɔgɔn lamɛn k'u bannen don ka jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko IGAD ani farafinna jamanaw ka kɛlɛya tɔn ni o ye k'u ka marifaci lajɔ a ka bɔlɔlɔɲɔgɔnye dɔ senfɛ ni duniya jamanaw ka ɲɛmɔgɔw ye Ruto ko wagati sera ka fɛɛrɛw bila sen ka dɛmɛ fanfɛla la marifa bɛ ci lasa walima marifaci jɔra pour que dɛmɛ ka lase fanga yeleke minnu bɛ olu kɔni bɛ k'u teliya ka bɔ n'u ka jamanadenw ye ni tile 10 laban in kɔnɔna la jama yeleke caman de bɔra ka t'u yɛrɛ bila lakana na pankunu siraw fɛ walima kɔgɔji siraw fɛ ni ale bini ka ɲɔnkiri basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a ta ko sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛ na u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ halisa farafina gun kan an bɛ taa Uganda jamana na n'a yirala ko bi tarata don wasabulonw ye sariya dɔ labɛn ayiwa min bɛ LGBT n'o ye cɛ ni musoya kɛlɛli kan sariya min ye dimi bila baɲumankɛ tɔn caman na ani farancɛ jamanaw ka fangaw fɛ VOA Banbara kunnafonidila Kayatu Tarawele ale b'a kunnafoni lakala an ka lamɛn ka da duniya marabaga kulu ka kofɔliw n'u ka wulikajɔw kan ka ɲɛsin Uganda jamana ma u ka ɲangili gɛlɛnw tigɛlenw na lutika jamamɔgɔyaw kan jamana ɲɛma Yoweri Museveni tun ye laɲini kɛ wasadenw fɛ avril kalo tɛmɛlen tile 26 waati la ko u ka dancɛ bɔ danfaraw kan lutika jamamɔgɔya ani u cɛla kafoɲɔgɔnya waleyaw kan ma ko lutika jamamɔgɔya tɛ ɲangili kunbɔ ko nka ni i minɛna a kafoɲɔgɔnya waleyaw la ko ɲangili kan ka boli o mɔgɔw de kan o wele kan in lamɛra kosɛbɛ wasadenw fɛ sabila wasadenw ye bayɛlɛmaliw kɛ ɲangili sariyaw kisɛw la min lakodɔnna AFP kunnafonidilaw fɛ olu y'a jira k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye lutika jamamɔgɔ ye nka ne kafoɲɔgɔnya siga tɛ i kan i ni i ɲɔgɔnna si kelenna wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la ko o tɛ ɲangili kunbɔ jamana min kɔnɔ lutika jamamɔgɔya kɔnnen don a waleya ɲangilen bɛ ni i si dan kaso ye ni ɲangili ninnu bɛ senna kabini Uganda jamana bɛ Angleterre ka kansunya kɔnɔ wagati min na n'o ye kabini colonisation kuma wasadenw ye ɲangili waleya dɔw latigɛ jamanakuntigi ka laɲiniw sanfɛ o ye k'a fɔ ko ni i ka ɲangili kɔfɛ i seginna a waleya kan tuguni awa ko o kɔni la k'i bɛ faga ko fura to o la u ye taabolo minnu fɛnɛ bila sen kan ka kɛɲɛ ni lutika jamamɔgɔya ye yakubaliw ye o fɛnɛ kɛra jɔrɔnakoba ye hadamadenya hakɛ sariya lafasalikɛlaw fɛ duniya kɔnɔna na sabila ka kɛɲɛ ni u ka sariya ye mɔgɔ o mɔgɔ ni i minɛna k'a fɔ ko i bɛ ka lutika jamatɔndenya galabu dun i bɛ bila san 20 kaso la ni ye kulu fɛnɛ ye o kuma na u bɛ dansigi kɛ i ka baaraw la san 10 ɲɔgɔnna kɔnɔna na wasadenw ye latigɛli kɛ fɛnɛ minnu bɛ lutika jamamɔgɔyaw kofɔliw kɛ kan taabolo min jamanakuntigi ale bolo a y'a yira k'a fɔ ko o ye kogɛlɛnba de ye min bɛ bila jamana ka sariya sunba siraw kan ko ne kɔlɔsi ma kɛ o koɲa kan awa ko o bɛ se ka kɛ fitinɛba ye fasodenw ni ɲɔgɔn cɛla la
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an bɛ taa Senegal n'a yirala k'a fɔ ko farafina kamalenw 100 caman minnu ka laɲini bɛ farafina yiriwali kama olu bɛ ka u sen don ayiwa nin diɲɛ foroba jɛkulu lajɛrɛla sigida o ni jɛɲɔgɔnya sɔrɔko kan Dakar VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar ayiwa Nama Jara ale b'a kunnafoni ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. 6e Forum mondial sur l'économie sociale et solidaire a mana ɲɔgɔn ɲɛ sɔrɔ ko ni jɛkafɔ sabatili kan diɲɛ kɔnɔ a siɲɛ 6nan farafina sifin caman nana nin kɛnɛ in kan Senegali faba la k'u ka baaraw taabolo jira ani minnu fana b'a fɛ k'u ka baaraw bila sen kan n'u ma se k'u waleya. Mahamudu Ture sifinw ɲɛma don Segu mara la Mali jamana na. An bɛ forum mun na yan a dɔ de ye pour que jamana yɛrɛ marabagaw bɛ se ka minnu bɛ yen nɔ ni projet wolo ou bien ceux qui sont dans l'entrepreneuriat dɛmɛ bɛ se ka k'u ye cogoya min na pour que u ka activité bɛ se ka développer cogoya min na. Axel Manuel ye sifin ye ka bɔ Côte d'Ivoire a y'a yɛrɛ ka bayɛlɛmali baarada dɔ sigi sen kan n'a bɛ wele artisan chocolatier. A ye muso 2000 ɲɔgɔn ladege bayɛlɛmali baaraw la farafina jamana caman na o la a ko farafina mako bɛ yiriwali la wa ni ɲɔgɔnyew ka kan ka tanu. Farafina jamana bɛɛ bɛ yan diɲɛ jamana bɛɛ fana nana o ye wali ye min ka kan ka tanu kosɛbɛ bawo sigida ni jɛkafo soroko ka kan ka kɛ yiriwali kɔnɔ wa farafina kɔnɔ an mako b'o la kosɛbɛ bawo farafina hadamadenya ni jɛɲɔgɔnya y'an ka taabolo dɔ ye n'o b'an hakili la tuma caman walasa an nisɔndiyala ka kɛ yan bi. Sifinw dɔ fana bɛ nin kɛnɛ in kan n'u ye baara caman kɛ sɛnɛ yiriwali la u ka jamanaw kɔnɔ farafina i n'a fɔ Gambo Arcel Burkina Faso jamanaden dɔ. Ne yɛrɛ ye baarakɛda dɔ ɲɛma ye n'a bɛ sifinw dɛmɛ sɛnɛ kɛ yiriwali taabolo la. Sifin minnu bɛ sɛnɛ kɛ an b'u labɛn tɔnw cogo la wala an ye baara kɛ n'an ka dɔnniya ye walasa ka fɛn caman sɛbɛntiya min tun bɛ kɛ sigida la ka ban ani fana sifinw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ hakili jagabaw kɛ projew kan ani fana an ye projew sɔrɔ Mauritanienkaw fɛ ka ban n'u y'an wele u ka ɲɔgɔn ɲɛ la fana walasa k'an ka baaraw taabolo jira. Dɔw fana ka laɲini ye de bi jagow ka kɛ nɔgɔya la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ farafina. Mariamu Traoré sifin do ka bɔ Mali. An nana forum na hakilina min bɛ la u ka libre circulation an ka se ka voyager entre pays an ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka sɔrɔ visa ma fɛn an ma sɛgɛn an b'an ka marchandise feere librement sɛgɛnmaya kɔnɔna na an kɔni ka laɲini ye faamaw ka an dɛmɛ o sira kan. Ni ɲɔgɔn ɲɛ in siɲɛ fɔlɔ farafina dugukolo kan n'a daminɛna kunu mai kalo tile fɔlɔ Senegali faba la a bɛ to sen na fo sibiri nata mai kalo tile 6 la yan n'o cɛ farafina sifin caman jigi b'a kan fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ u ka laɲiniw la n'u bɛ tali kɛ u ka baara yiriwali la n'u ka projet waleyali la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Sur ce, d'un élan de satisfaction. La seli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. A bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Ayiwa an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo.
CAN U17 Coupe d'Afrique des Nations des moins de 17 ans farafina sedantolantan ɲɔgɔn danba do min bɛ denmisɛnninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan a ɲina san 2007 kɛnɛ kan Algérie Mali ye se sɔrɔ Burkina Faso kan celu kelen kanankolo Mali kanu na a ɲɔgɔndan tana kunun tɛnɛ mɛ kalo in tile fɔlɔ san 2007 Mali ka puli ɲɔgɔndan fɔlɔ don a bɛ se ka fɔ ko Mali denmisɛnnilakaw dɔncogo ɲana tulo na Mali degeli karamɔgɔ Sumaila Kulubali ye min fɔ yani ɲɔgɔndan ka daminɛ Sumaila Kulubali tun y'a yira k'u bɛna fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan walasa ka sebaya sɔrɔ puli ɲɔgɔndanw na o dɔrɔn tɛ ka ye demi-finale la n'i b'a dɔn ko jamana minnu bɛna ye CAN U17 demi-finale la olu bɛna ni yɔrɔ ta Coupe du Monde kɛnɛ kan Peru jamana kan novembre kalo ani décembre kalo nata la farafina tɔgɔ la Mali ni Burkina Faso ka kunu ɲɔgɔndan ko kun kan halisa Burkina Faso celu lamagara Mali sedantolantana ɲɛfɛma Mamadu Dumbia fɛ sangamugani wɔɔrɔnan na ɲɔgɔndan tako fɔlɔ n'o ye première mi-temps ye o bɛna kuncɛ ni Mali ka sebaya ye a bɛna to o cogo la fo sanga 90 bɛna kuncɛ farankan yɛrɛ bɛna ye a la sanga 5 farankan o kɛra se bɛna to Mali taya la celu kelen kanankolo Mali kanu na Mali ka pulu ɲɔgɔndan filanan o bɛ tan sinigɛnɛ alamisa mɛ kalo tile 4 i n'a fɔ a bolodera cogoya min na Mali ni Cameroun de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ farafina ŋana ka da kan CAN U17 jɔnjɔn tɛmɛnen b'ale bolo Mali Cameroun a bɛna kɛ ɲɔgɔndan jijalen ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don Cheikh Sidati Kante ka bɔ Mali la n sigilen bɛ Bako Jikɔrɔni adamaden bɛ se ka kɛ mun ye ni i yɛrɛ tɛ balimaw lamɛnbaaw o de kama Voix de l'Amérique ye kɛnɛ sigi an ka farafina ladalakɔrɔw u bɛ ɲɛnamaya kɛnɛ min kan ani an yɛrɛ danbe farafina fɔli waati kɛnɛ ni a bɛ kɛ arabadon nɛgɛ kaɲa 1 ka taa se kaɲa 2 ma n'i y'o jɛ segidi k'a kan sibiri kari tɛnɛ araba o waati 1 fana na a bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ sira tulukala 102 kan mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ngalon tɛ o ye ni radio ye ne bɛ nin lamɛn wa ka di n ye bɛɛ k'a lamɛn ni i banna i yɛrɛ la i bɛ kɛ dɔnbaga lafili ne ka radio lamɛnta kɔni ye amerikɛnw ka nin nɛgɛjuru sira ye ayiwa an balimaw waati ye nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an labɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan jɛmukan labɛnna balimakɛ Cheikh Coro fɛ ne kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Charles bolo ni jɛmukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔw la aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 0 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan